Bamako n'a lamini n'a bɔra dugu Mali kɔnɔ Mali kɔ kan Boubacar an bɛ bɛɛ lajɛlen fo k'u waleɲuman dɔn bɛɛ lajɛlen an bɛ kalo min na yafa kalo don an bɛ kalo min na Boubacar i k'a dɔn Ala deli kalo don an ni ɲɔgɔn cɛ Boubacar i k'a dɔn ko kundankɛ kuma lankolon fɔ i k'a dɔn ɲɔgɔn dusukasi e b'o daminɛ sɔgɔmada in na su bɛ sen na Boubacar e sulen don wa kana n dala ɲini i jɔ n k'i sulen don wa awɔ i kana n dala ɲini kuranɛ bɛ n bolo yɛrɛ n b'a da i k'i tɛgɛ da n'o cɛ kana n dala ɲini i t'i dala ɲini e b'i dala ɲini o ɔhɔ sunkalo don Boubacar Sidiki i k'a dɔn nin ye kalo barikama ye an b'a ɲini Alahu Taala fɛ kalo min n'a jɔra Boubacar i k'a dɔn a timɛ ko ɲuman Ala k'o di an ni alisilamɛw ma amina yarabi Boubacar i k'a dɔn musakaw Ala k'a nɔgɔya awɔ a mana tigɛ Dawuda dala Boubacar i k'a dɔn ayiwa minɔgɔ ani kungɔ Boubacar ni maa o maa ko gɛlɛya t'a la i ye kalo tigɛ n'i ye san 70 kɛ sun na Boubacar walahi sun a ka jugu nka min b'a tɛmɛ i b'o dɔn wa limaniya o don Ala ka limaniya di amina yɛrɛ Mamudu Astaghfirullah karamɔgɔ dama tun kɛra Boubacar nin jiginna dɛ e n ka jɛ ayi non an ma taa yɔrɔ fɔlɔ k'a jiginna dɛ a kɔrɔta dɔɔnin ka jɛ sunkalo daminɛ bali karamɔgɔ dama tun kɛra an bɛ Zikiri Umaru Tarawele ka nin fɔli duman an b'a ta ka ɲɛsin an balaka cɛ ni musoman bɛɛ lajɛlen ma k'u bɛɛ lajɛlen fo ka wuli ka jɔ la an b'u ka cɛsiri ka kɛrɛnkɛrɛnnenya min ye Aja Asu Tarawele États-Unis an bɛ a fo Aja Asu Tarawele don o don Aja Asu Tarawele ne de ye e ka numéro d'a ma ni min kɛ bɛ n kɔfɛ i t'o fɔ n ye sa wa foyi ma k'i kɔ ayiwa Boubacar ne bɛ n bolo Boubacar don n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma l'Express Telimankɔrɔ Boubacar Sidiki maa min y'a sɛbɛn a tɔgɔ de ko Musa Jara Musa ko a k'i k'a dɔn min ye Niger masakɛ ye Général Tchani a kun daan bɛ taama na i k'a dɔn Algérie jamana na Boubacar ni maa dun ye ayiwa i ɲi ka duloki ye i jugu kana Boubacar i k'a dɔn i bɛ siran a k'i k'a dɔn min ye Général Tchani ye Mali ɲindo Mali terido ani Mali yɛrɛ bi jɛla ani Asimu Goyita u ti da abada su o su f'u ka kuma Mali ni Algérie cɛ gɛlɛya dun o dɔnnen don bi fo k'a fɔ k'a to ten Général Tchani ye taani min kɛ Algérie jamana na mɔgɔw ye kuma caman fɔ hakilina nana maa caman na kuma banaminenw ani kuma jolenw bɛɛ lajɛlen y'i ta fɔ nka kuma tiɲɛ yɛrɛ dun ye mun ye Boubacar a k'i k'a dɔn kunnafoni jɛlen minnu bɔra ani ɲɔgɔn ye minnu kɛra Boubacar maa si den kelen kun tɛ kɛnɛ kan k'a fɔ min ye Algérie masakɛ ani Général Tchani u ye min fɔ ko a donna maa wɛrɛ tulo la u maa fila ani Ala Boubacar nka min kɔni jɛlen don fana i k'a da la k'a fɔ Ala ka maafa Général Tchani a ye nin d'a ma min kɛ a ma taa abada Asimu Goyita ɲinɛ ma Boubacar a ma taa Mali ɲinɛ ma sabula ale yɛrɛ b'a dɔn tigitigi Bamako ni Alger cɛ ka gɛlɛn Boubacar yalima Général Tchani ka taama yɛrɛ yalima a kun yɛrɛ de tɛ Bamako ye wa yalima a ma taa Asimu yɛrɛ de ka ci la wa walima a ma taa balimaya ani sinjiya de la n'a ma ɲɛ an bɛ jɛkulu kelen kɔnɔ ne ni Algérie cɛ gɛlɛyaba t'an cɛ a dun b'a ni Mali cɛ u ti ɲɛ o kuma ko ye fila ye Algérie n'a ma ɲɛ an bɛ kɛ teri ye ani Mali bɛ kɛ teri ye n'a ni Mali tɛ kɛ teri ye n bɛ bɔ a la a ko Général Tchani ka taama kun ye nin de ye Boubacar Sidiki a ka fɔ diɲɛ bɛɛ ye k'a jɛya sɛbɛnnikɛla ko a ko i k'a dɔn kuma min n'a sera a ye tile 2 taama de kɛ Boubacar Sidiki Algérie ɲɛmaaso fɛn o fɛn bɛ yen i k'a dɔn a n'olu bɛɛ lajɛlen ye ɲɔgɔn ye a yɛrɛ ni jɛkuluba de taara a yɛrɛ ka jamana ɲɛmaaso ani minisiri sow Boubacar i k'a dɔn kɔrɔfɔ fɛn o fɛn bɛɛ a bɛɛ lajɛlen fɔra ni k'a tɛnku i k'a dɔn kuma in bɛɛ lajɛlen bi fɔ ka ɲɛsin AES de ma k'a fɔ Niger yɛrɛ taama na ayiwa i k'a dɔn Niger yɛrɛ de kama AES jamanaw i k'a dɔn taama kun y'o ye Boubacar wulikajɔ kuraw bɛna boloda wulikajɔ kura minnu bɛna boloda o bɛ tali kɛ ka ɲɛsin i k'a dɔn ɲɔgɔn dɛmɛ i k'a dɔn kunnafoni dili ɲɔgɔn ma Boubacar i k'a dɔn jamana fila bɛ se ka yiriwa cogo min nin bɛɛ lajɛlen de fɔra sɛbɛnnikɛla ko n'i ye Algérie ni Mali ta k'a lajɛ kununko u kun ka di sabula Algérie wulikajɔba kɛ Mali ka ayiwa yɛrɛ kɛlɛ la
n'o ye jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ fo an k'a ma accord d'Alger n'o laban de tiɲɛna e ko gɛlɛya jubaju ma bɔ n'o ye wa sɔmi kɛra fana k'a fɔ a bɛ waati bɔ bamanji jɛrɛjɛkulu minnu bɛ don ka bɔ la Mali i k'a dɔn a yɔrɔ caman na maa caman y'a jira k'a fɔ Algérinakiw dogo yɔrɔ ye o fana k'i bɔ yen Mali ka den dɔ bɛ yen min ye Mahamudu Diko i k'a dɔn maa colilen don a bɛ Algérie Bouakari min b'a nɔfɛ ani jamana ɲɛmaaso ni ɲɔgɔn cɛ ko dumanbaw tɛ sabula gɛlɛyaw o de kɛlen bɛ k'a bana Algérie jamana na Bouakari yalima o fana ma dɔ fara gɛlɛya ka Mali ni Algérie cɛ wa a ko Tiani n'o ye général Tidjani ye Tidjani de don surakaw de b'a fɔ a tɔgɔ di Hausa b'a fɔ ko Tiani ne t'a tɔgɔ de ko Tidjani nka bɛ bɔ Basikɔrɔ la Segukaw fɛ ni sunkalo kalo belebele ayiwa Tidjani de don i tɛ sira ala ye ayiwa n'o tɛ t'a la walayi maraka yɛrɛ de don n b'a f'i ye k'a diya dɛ Bouakari fasiriba ko a ka nin kuma ɲɔgɔnya nin bɛna kɛ ko ɲumanba de ye sabula i k'a dɔn Algérie ni Mali bɛ sɔn ka gɛrɛ ɲɔgɔn na Bouakari Sidiki gɛrɛ ɲɔgɔn in bɛna ni fɛn caman ye min b'a to gɛlɛya minnu bɛ yen u bɛ duga a ko i k'a dɔn ayiwa kɔsa in na wulikajɔ kura minnu kɛra a nakila kura minnu dara AES jamana a jamanaw fɛ Bouakari o b'a jira k'a fɔ ni jamana in bɛɛ lajɛlen bɛ fa kelen ba kelen a si tɛ taa kasi to o tuma général Tiani ka nin d'a ma lɛ ni a bɛ n'a fɔ a taara Mali ka cidenya na Bouakari ko in n'a ɲɛna min kɔni Mahamudu Diko ye i k'a dɔn ko fila b'a nɔfɛ min ye a ka segin ka na i k'a dɔn yafa ka k'a ma walima a ka bila diinɛ ka bolo kan diinɛmɔgɔw ka wuli ka jɔ kɛ i k'a dɔn a ka kɛ n'a fɔ olu de kɔni y'a nati a ko i k'a dɔn ko bɛ fɔlɔ o la n'a ma ko yɛrɛ ye k'a fɔ ko a haramula yɛrɛ de da kelen la jamana ɲɛmaaso fɛ o tuma Algérikaw laban olu la nɛgɛ bɔ a kan k'a siri kɔlikɔli ka n'a di jamana ma a ko nin ko in fila de bɛ sɔn ka kɛ nka min kɔni ni sɔmi kelen don la min kɔni ye alimami politiki kɛbaa ye n'o ye Mahamudu Diko ye alimami don o tɛ nkalon ye nka politiki kɔni i k'a dɔn o fana kɛbaa ŋana don a ko gɛlɛya ni gɛlɛya minnu b'a nɔfɛ ani a ye kuma minnu fɔ ani hakilila minnu b'a la n'a balalen bɛ Algérie Bouakari Sidiki o yɛrɛ de nana ni gɛlɛya tɔ bɛɛ lajɛlen tɛngun sabula a taara a yɛrɛ sɔrɔ kɛnɛ dɔw kan a taara kuma dɔw fɔ kuma dɔw fana fɔra a nɔfɛ Bouakari nin bɛɛ lajɛlen kɔni kɛra sababu ye k'a mangoya jamana ɲɛmaaso ye Tiani ka nin dali Bouakari yalima nin bɛna dansigi kɛ nin bɛɛ lajɛlen la wa bɛnkanw ni hakilinaw bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ wa mɔgɔw tigɛlen kɔni don a kan taama in kɔni ɲɛna kosɛbɛ sabula ani Asimu bɛɛ ma kan don nin kun ye sɛbɛn ye a ye min bɔ Express kɔnɔ a ka bi bɔli la karamɔgɔ tɔgɔ tugara fasirikɛla ma min fara a kan o de y'an ka mankan in dole ani ɲɔgɔn cɛ n'o ye Algérie ni Mali ye an ka ambassadeur min n'an kun y'a wele i y'a dɔn o fana kun y'o ta wele o an y'an ta min wele o kɛn bɛ yamaruya di ma a ka segin ka taa ambassade la ne ye mun f'i ye ne mun f'i ye n ko Asimu ka ciden de don mɔgɔw m'a faamu de fɛn bɛɛ tɛ ɲɛ fɔlɔ o u bɛ na o cɛw ko ni nguruninka ye maa ni sigi ɲɔgɔn cɛ kuma ni ngurunin ye Ala m'an bɛn na an k'a fɔ Algérie faamaw fana ye u mako bɛ anw ka dugu jukɔrɔ nafa min fana na o tɛ d'u ma dɛ a tɛ di o bɛ na de an bɛ sigi an bɛ kuma k'a fɔ i bɛ rebelle de cɛ ka n'o bɔ yen ka to k'o den ka bɔ o tɛ passe dɛ o ka fɔ ɲɔgɔn ye karamɔgɔ tɔgɔ tugara ni n tɛgɛ don ni sɛbɛnfura bɛ bɔ sɛbɛnfura minnu k'a ma ko soir de Bamako wula soir de Bamako Abdurahmani Traoré nin y'a ka fasiri ye Abu ko min ye wulikajɔ ye Nick Checker i y'a dɔn février kalo tile gale san 2026 ale nana yan ka na jamana ɲɛmɔgɔw ni k'o kuma ɲɔgɔnya o tɛ Amérique ka den ye wa o taalen kɔ i b'a ye k'a fɔ février kalo tile 17 o fana i b'a ye k'a fɔ o n'a da tariku fana na san 2026 min ye anw ka cɛmancɛ fanga bulon ɲɛmaa ye général de division Ablaye Mayiga a ye Union européenne n'o de ye farajɛla keleya tɔnba o kɛn bɛ ka tɔnbolo minnu n'o kɛla sababu ye ka jamana 27 olu jaso mɛ ɲɔgɔn na tɔnba kelen min kɔnɔ an k'a ma ko Union européenne olu ka ciden kɛrɛnkɛrɛnlen min n'o bɛ Sahel jamana cɔ a la a kɔni a bisimila la anw ka cɛmancɛ fanga bulon ɲɛmaa fɛ hakilinaw ni nakun ni nakan min bɛ a la a y'i da don la ni k'o bɛɛ lajɛlen fɛ a ye mun fɔ de
a y'a jira min ye Union européenne o jamanaw to a la k'a fɔ min ye filanitiriya min bɛ anw ka faso Maliba ni Union européenne ni ɲɔgɔn cɛ i b'a ye bisi basa donna san damadɔ tɛmɛlen in na teriya in na o a kɛra sabu hali ni teriya ma dabila an sɛbɛkɔrɔ fununa ɲɔgɔn kɔrɔ min ye nin ciden kɛrɛnkɛrɛnlen in ye n'o ye João Gomes Gravino ye ale kɔni Union européenne to a la a nana ni ka na anw ka jamana ɲɛmɔgɔw ni ka o kuma ɲɔgɔnya kɛrɛnkɛrɛnya min ye premier ministre ye a ye fɛn min fɔ a ye o de ye teriya min n'o tuma ni ɲɔgɔn cɛ n'a yobo yaaba la o teriya in bɛ se ka kurakuraya cogo min na a bɛ kɛ ni anw yɛrɛ ka hakilina ye bawo an ko anw ka jamana ka yɛrɛya AES jamanaw ka yɛrɛya jɔn ko ala ni maa min k'a bɛ dankari o la e n'an tɛ ɲɔgɔn ka kan fɔ min ye João Gomes Gravino ye ale y'a jira k'a fɔ taabolo min filɛ nin ye dɛ o bɛ Mali ka taabolo ani AES jamanaw u ka kungilennaw u b'a bɛɛ lajɛlen ni ka a labato fɛn min kɛn bɛ k'u jatigɛ ni fasiriba yɛrɛ sinsinna o kan o de Abdramane Traoré n'o ye fasiriba ye Soir Mako kɔnɔna na a y'a jira k'a fɔ min ye Russie jamana ye waati min na bɛɛ lajɛlen n'o ye diɲɛmaa ye n'o ye Union européenne ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la n'u y'u kɔ don anw ka jamanaw na n'o ye AES jamanaw ye i b'a ye k'a fɔ Russie jamana o de jɔla anw kɔkɔrɔ olu de ye an dɛmɛ an bɛ makaama ni wulikajɔ ani jafariya fɛn fɛn na bi Russie jamana ka dɛmɛ caman bɛ a la wa n'i y'a lajɛ o de kɔni kɛn bɛ sabu ye Union européenne ka se k'a tɔnsi wuli ni k'a jɔ kɛlɛw bawo u y'a jira k'a fɔ Russie jamana bɛ wulikajɔ min na u ma da teriya dɔrɔn ma jamana saba in olu ka n'o ye Sahel jamanaw ye u ka sɔrɔ dabolo bɛ se ka jidi cogo min na ka taa se min ye jatigɛwale baara bolodabaw olu kɛlɛ ni fɛɛrɛ minnu kura minnu bɛ yen n'u b'a la ka taga di anw ka sɔrɔdasilakaw ma o baara ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni kɛn bɛ sabu ye sa min ye Union européenne jamana 27 ye u ka keleya Russie jamana na u kɔni y'a jira sa k'a fɔ Russie jamana a kɔni n'an bɛ anw dɛmɛ n'o ye AES jamanaw ye k'a sabu kɛ ko nafolo min bɛ anw ka jamana dugujukɔrɔlaw la o kɔni a bɛ k'i ɲɛ gɛnɛ de bɔ o nɔfɛ maa bɛ se k'a fɔ hali n'o ye tiɲɛ kɛ min ye Russie jamana ye o kɔtɛ ko bilen bɛ maanifin da la waati min na i b'i ɲini jugu de dɔn Russie jamana waati min na a ka kalanw da la bɛɛ lajɛlen y'i kɔ don an na Faransi ni a nɔfɛmaw kɛrɛnkɛrɛnnenya min ye Union européenne ye ni jamana 27 bɛ a kɔnɔna na ninnu bɛɛ lajɛlen y'u ka kosow ni kasaw siri ni ka taa ka bɔ an ka jamana kɔnɔ k'a jira k'a fɔ min y'u ka coopération ye o bɛ dansigi kɛ a la o ma kɛ sabu ye k'anw salaya wa min ye Russie jamana ye ale y'i jɔ jamana saba in tɔn kɔrɔ waasa an mako bɛ jɔ fɛn o fɛn na o siraw o bɛ dayɛlɛ ni fɛn o ni fɛɛrɛ o fɛɛrɛ ye a ka se ka dayɛlɛ waasa anw ka degun dɔ ka se ka taga bɔ a giriya la ni maa kura nana Union européenne to a la n'o ye João Gomes Gravino ye ale kɔni y'a jira sa Union européenne to a la anw ka taabolo bɛ yen ani bɛnkan ani dansigi minnu bɛ yen n'an kɛn bɛ k'o sigi ani diɲɛmaa cɛ k'u b'u bɛɛ lajɛlen n'o bɛ o labato o labatoli min ye défense ye ka taa se économie ma diplomatie nin bɛɛ lajɛlen k'u bɛ nin fɛn fɛn bɛ yen n'an ko ko o kɔni an tɛnɛ ye maa da kana don a la an ka jamana kɔnɔko la jamana jɛnna n'o de ye o walasa an n'u ka se ka kɛ teri ye teriya yɛrɛ sɛbɛkɔrɔ ka di kosɛbɛ fo k'a kɛ dawudaw ye o fana bɔlen koyi min ye Union européenne ye o ka ciden kɔni y'a jira sa k'a fɔ nin taabolo nin dansigi minnu filɛ nin ye olu fana bɛ na nin bɛɛ lajɛlen labato ɲininkali de b'a la ka kɛ yalima Union européenne ni Russie jamana o bɛ na ɲɛ kɛnɛ kelen kɔnɔna na wa ɲininkali bɔ bɛ ka kɛ nin ye wɛsɛ ye n'a salo ka bɔ Soir Bamako kɔrɔ Abdramane Traoré a ka fasiri Naam. N den fa dɔ o ye Fadina ko ye a siga t'o la ne ko bala cogo bɛ Bakasidiki karisa i woro ni fa woro bɔlen don i fa ka fɛɛrɛ fɔtɔ don siga t'a la Bakasidiki n bɛ n bolo kari ka don n bi bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma le démocrate a bolo ko siɲɛ 340 ani siɲɛ 9 min ye tiɲɛtigi ye nin y'a ka sɛbɛnni ye a ko n'i ye marifa ten k'a mɛn law Bakasidiki i ka da la o nɛgɛden o ma bin kan siga t'a la Bukari k'a don jamana a gouvernement filila n'o tɛ nɛgɛden maa t'o mankan mɛn siɲɛ 2 o n'i y'a ye bɛ k'a lagali a bɛ sɔrɔ de gouvernement Bakasidiki k'a dɔn yɛlɛma kɛra yɛlɛma kɛlen i k'a dɔn sigikun kelen tɛ hakili kun tɛ fɛn minnu na nin bɛɛ lajɛlen laban donna na seyi maa bɛ se k'a fɔ Asimu Goyita yalima a bolo ma bɛn i k'a dɔn maa ɲɛnama ma wa ɲininkali maa min bɛ se k'a ka baara kɛ sabula cɛ min welela ka bila courant ani ji kunna a tɔgɔ de ko professeur Cɛmɔgɔ Traoré ba Cɛmɔgɔ Bakasidiki i k'a dɔn nin kamalen min filɛ nin ye a lakodɔnnen don diɲɛ segin naani ko gɛlɛnbaw ani baarakolo girinw minnu bɛ yen ni maa ti da la k'a fɔ nin bɛ se ka ɲɛ o bɛɛ lajɛlen o kɛbaa de ye ba Cɛmɔgɔ professeur Cɛmɔgɔ Traoré sɛbɛnnikɛla ko Bakasidiki k'a dɔn nin kamalen maa kalannenba a ye durusili kɛ diɲɛ fan bɛɛ lajɛlen na sabula n'i ye kow ta k'u lajɛ
fɛn minnu bɛ hadamadenya yɛrɛ ɲɛtaa sabati ka bɛn ni kelenya sinsin yiriwali ani ɲɛtaa ka kɛ ale o kalanw de kɛ Boubacar Mali dun mɔgɔ b'o de la jiko o gɛlɛya b'an fɛ yan min ye kuranko ye o gɛlɛya b'an fɛ yan a ka waati jan bɔ f'a bɛ ɲini ka don an ka sɔrɔ bolo la Boubacar Assimi Goyita a ye nin cɛ in woloma ka bɔ dingɛ kɔnɔ cogo min na ka n'a bila kɛnɛ kan Boubacar ma a bɛ se ka da la k'a bitigi k'a fɔ an ka kuranko ni jiko a bɛna nɔgɔya o bɛ diya ye nin kamalen Bamakɔ ka den don a bangena Bamakɔ san 1980 Boubacar k'a dɔn ayiwa min ye ba cɛmɔgɔ ye funankɛnin do koyi sabula san 45 o ma taa yɔrɔ la nka a bi yeta min kɛ a n'a bi faamuyali min sɔrɔ yiriwa ni ɲɛtaa la Boubacar dabali yɛrɛ tigɛli waasa i k'a dɔn diɲɛsirige 4 ani diɲɛ jamanabaw bɛɛ lajɛlen ka yiriwa Boubacar a y'o kala de kɛ a ko n'i y'a ta k'a lajɛ kala da ye doctorat ye doctorat université François Rabelais de Tours Boubacar k'a dɔn a y'o de kɛ nka min ye gɛlɛya minnu bi farafinna jamanaw na u ka sɔrɔ Boubacar k'a dɔn u ka ayiwa dugukolofɛnw olu bɛ se ka yiriwa cogo min ɲɛtaa bi sabati cogo min Boubacar a ye nin kalan in de kɛ o yɛrɛ kɛra sababu ye diɲɛsirige 4 a jamanabaw olu ko bolo bɔ a ma min bɛ se k'a to i k'a dɔn a ka wuli ka jɔ ni cɛsiri o bi sinsin cogo min jamana kɔnɔ a ko min ye kalanbulon ye denmisɛn minnu bara ka diɲɛ laban kalan dɔnniya kalanw kɛ a b'olu fana kalan Boubacar a ko n'i ye nin bɛɛ lajɛlen cɛ ka bɔ yen i b'a ye k'a fɔ nin t'a siɲɛ fɔlɔ foroba baara la koyi sabula i k'a dɔn ayiwa Banque mondiale ni diɲɛ sebatigiw olu de b'a wele Boubacar k'a dɔn miliyari kasabi caman de k'o kalifa a ma an b'a fɛ ka nin yiriwa in kɛ nin jamana in na farafin jamana in na sabula nin dibi bɛɛ nin dɔnnibaliya bɛ yen Boubacar olu damada de kɛra sababu ye i k'a dɔn a ka dɔn kosɛbɛ a ko n'i y'a ta k'a lajɛ professeur min ye ba cɛmɔgɔ Tarawele Boubacar k'a dɔn a y'a ka dalu da fan caman na a ko min ye ayiwa projet d'envergure coordinateur adjoint programme résilience système alimentaire Afrique de l'Ouest n'u k'a ma ko PERSA Mali Boubacar k'a dɔn a y'o ɲɛmaa danga kɛ o k'i bɔ yen ko min ma projet de développement productivité et diversité agricole Boubacar k'a dɔn a y'o fana kɛ jamana minnu bɛ yen ni a dugukolo ka gɛlɛ o gɛlɛya da ye u k'o di ma ko awa PDASAM a y'o fana kɛ programme stratégique Boubacar k'a dɔn $900 wari Banque mondiale y'o de ta ka d'a ma waasa nin ko ninnu ka kɛ nin bɛɛ lajɛlen kelen kɔfɛ n'o ɲɛna n'o kɛra wasa ye Boubacar k'a dɔn Assimi Goyita i k'a dɔn a y'i bolo mana bɔ a nɔfɛ sɛbɛnnikɛla ko nin dɔnniya bi cɛ min na nin hakilina bi cɛ min na maa min ye nin ɲɔgɔn na wuli ka jɔ kɛ ko gɛlɛnbaw ni k'olu boloda Boubacar k'a dɔn foyi yɛrɛ man di ba cɛmɔgɔ ye a ka wele k'a fɔ nin fɛn in kɛli nin jamana in kɔnɔ a tɛ se ka kɛ walima gɛlɛya b'a la a k'i k'a dɔn a b'i kɔ a da la k'o wuli k'a jɔ an dun bɛ donnin minɛ ko bi camancɛ fanga mɔgɔ bɛ mun na Boubacar k'a dɔn kuran ani ji diɲɛ don i k'a dɔn ɲɛnamaya banbalen bɛ nin ka bi nka min ye jamana ka yiriwali fana ye ani jamana ka ɲɛtaa a fangaba bɛ kuranko la Boubacar k'a dɔn tigɛnka kɔni dalen don a kan k'a fɔ min ye professeur cɛmɔgɔ Tarawele Boubacar fɛn min kalifalen b'a ma Boubacar hali n'a ma ban i ka tigɛ a kan k'a fɔ a bɛ nɔ bɔ a la nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ le démocrate kɔnɔ a ka bi bɔli la karamɔgɔ Daba Tunkara le démocrate an bɛ u fo i ye tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn min k'a ma ko soir de Bamako wula soir de Bamako Laya Jara nin y'a ka fasiri ye Laya ko min ye anw ka cɛmancɛ fangabulon ɲɛmaa ye min ye général de division Ablaye M Mayiga ye jɔn ko Ala ale kɔni a bɛ baara la cogo min na primature la n'o y'a ka cakɛda ye a bɛ baara la ten bawo min ye anw ka AES n'o ye confédération ye jɛkulu dɔ sigila sen kan n'a bɛ wele ko comité national confédération to a la i b'a ye k'a fɔ olu kɔni ni premier ministre ye ɲɔgɔn ye ka se ka hakilina falen kɛ o hakilina falen senfɛ baara ninnu bɛɛ lajɛlen bɔra ka kɛ kununko tarata février kalo tile 17 san 2026 wa n'i y'a lajɛ maaba caman tun bɛ kɛnɛ kɔnɔna na kɛnɛ yɛrɛ bonya minɛ u kun t'a mɛn ka di général de division Ablaye M Mayiga ma ale min ye cɛmancɛ fangabulon ɲɛmaa ye a kɔni y'a jira sa k'a fɔ hakili jagabɔw b'a la ka kɛ fɛn min kan o de AES sigi fɔra dama ka na se bi ma kabi waati min
Burkina a yɛlɛmana ka bɔ alliance la ni k'a kɛ confédération ye o confédération y'a sɔrɔ i b'a ye k'a fɔ ɲɛmaya bulon sigina a kɔnɔna na o min ye confédération yɛrɛ ɲɛmaya san fɔlɔ o tala k'o di général d'armée Assimi Goïta ma o ka san kelen balen i b'a ye k'a fɔ san filanan o tala ka kalifa capitaine Ibrahim Traoré ma ale ye Burkina Faso jamanakuntigi ye wa n'i y'a lajɛ ni baara minnu bolodala Assimi Goïta ka présidence waati confédération ɲɛmaya la ka na se min ye capitaine Ibrahim Traoré ka hakilinaw k'o ta kura ye k'i jɔ Assimi jɔyɔrɔ la baara danna yɔrɔ min na k'a ta ni ka taa n'a ye ɲɛ yanni san kelen o fana ka dafa ale fafɛ a fana ka segin ni k'a di Abdramane Tchani ma wa o hakilina ninnu min ye san fɔlɔ ni san filanan ye confédération to a la o baara ninnu bolodala ka se hakɛ minnu na laɲini minnu kun bɛ a kɔnɔna na n'o y'a kaatimindenw ye yalima a bɛɛ lajɛlen sigicogo ɲɛna wa min ye fɛsɛfɛsɛli ye i b'a ye k'a fɔ primature la kunun ko tarata hakilina ninnu kun bɛ nin hakilinaw de nɔfɛ waasa a bɛɛ lajɛlen ka fɛsɛfɛsɛ baara bɛ se ka latilen cogo min na capitaine Ibrahim Traoré bolo confédération ɲɛmaya la jamana saba in ka bɔ nɔgɔ la ani jamanadenw ka lafiya o bɛɛ lajɛlen bɛ se ka kɛ ɲinifɔw bɛ kɛ sɔrɔ fɛn cogo min na hakilina ninnu daa bɛ ka ɲɛsin o de ma confédération ka san fɔlɔ ani san filanan jɔn ko ala ma a bɛ se k'a fɔ hakilina kura minnu dala ka bila a kɔnɔ min ye capitaine Ibrahim Traoré ye confédération ɲɛmaya o min daa bɛ ka kalifa a la jɔn ko ala k'an tɛ fɔ an jigi kɔ maa do Assimi bɛ ban fɛn dɔ kan min ye capitaine Ibrahim Traoré ale tɛna pan o kan wa a tɛ sɔn jɔmaya ma wa min ye ɲɛdɔnya ye a tɛna sɔn o fana ma AES diɲɛ don o don ɲɛta diɲɛ don o don kunnawolo wa diɲɛ don o don fara an kan wa n'i y'a sɛbɛkɔrɔ lajɛ faso Maliba Niger ka taa se Burkina Faso ma an kɛn bɛ k'an tɛgɛ fara ɲɔgɔn kan ani ka hakilinaw kɛ kelen jɛkuluba min kɔnɔ an k'a ma ko Alliance des États du Sahel donc ala ni jamana saba o bɛna ko kɛ waati ni don nataw kɔnɔna na bɛɛ lajɛlen n'i yɛrɛ ɲininka yalima ninnu jinɛ de b'u bolo nafoloko la wa walima a ko kɛ bɛ cogo di de walima Dubaï de déplacé mɛ ka na AES kɔnɔ wa ɲininkali b'a la ka kɛ awɔ i bɛ taara Dubaï min na dɛ san damadɔ ɲinan kɔfɛ AES bɛ kɛ Dubaï ye Allahu akibar ala ma kɛra koyi amina yarabi ni ko ye sɛbɛ tuma min y'a salo ka bɔ sɔrɔ Bamako kɔnɔ Laya Jara a ka fasiri don bɔngatigi n bi bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma le républicain worodugu jɛko ani foroba ɲada a bɔra ko siɲɛ 7,400 siɲɛ 18 cɛbilen Daramɛ ale de kɛra sababu ye journal in ka créer a douane de ye Bedi Daramɛ ye e ko u ti bɔ ɲɔrɔn wa Daramɛw kɔni ɲɔrɔn suraka jeli b'a la a hɔrɔn fana bɛ yen on t'a dɔn olu ye min kɔni dɛ ni sera ka ɲɛfɔli kɔni kɛ e k'an k'o dɔn ayi n bɛna ɲininkali de kɛ ɲɔrɔnkaw la halisa wa ni suraka jeliw don walima Daramɛ hɔrɔn don n bɛn'o ɲininkali kɛ e bɛ fɛn dɔ nɔfɛ o Bouakari min ye ayiwa Sidiki Adama Danbɛlɛ ko nin y'a ka sɛbɛn ye Danbɛlɛ ko a k'i k'a dɔn karatɔ ale tɛ bali ko la f'i k'a dɔn kara in ka kɔ a la kangari dara i k'a dɔn polisiw fɛ a bɛ waati jan bɔ min ye groupement sécurité routière Sidiki k'a dɔn siraba minnu bɛ yen ɲɛfɔli kɛlen don koyi bɛɛ n'i boli yɔrɔ ayiwa sabula moto sen 2 moto sen 3 o bɛ taama fan min fɛ ani mobilitigiw ka taama yɔrɔ tɛ kelen ye Bouakari ka Bamako yɛrɛ de Bamako ka a kaana ka gɛlɛn a kati ka gɛlɛn Bouakari Bamako ka tɛ kuma mɛn sɛbɛnnikɛla ko ba polisiw u mɛnna ka kangari da ka sira jira mɔgɔw la hali ni i filila u b'i minɛ u b'a fɔ nin di ka sira sagi i ka taa ta kɔrɔlen ma Bouakari kangari da kan in mɛnna a bɛ waati jan de bɔ nka n'a ma ɲɛ k'a fɔ sa maa t'a mɛn o tuma baara yɛrɛ ni sariya ye min ye o bɛ boli bɛɛ kan a ko janvier kalo tile 31 ka n'a bila février kalo tile 14 na Bouakari i tulo fɔlɔ dɛ min ye moto 800 tɛgɛ dar'o de kan ka taa bila furuyɛrɛ la o ɲɛ nɔ bari maa tɛ nin bɛɛ kuma ɲɛ ni maa bɛ nin ɲɛ ayi maa t'a ɲɛ wa dɔw bɛ na wa i b'a dɔn polisiw bɛ pɔn donda la sɔgɔmada fɛ u b'a fɔ a ye yɛlɛ moto bɛ boli yɔrɔ min na a ye taa ye wa dɔw bɛ na ten farasa o ɲɛ bɛ polisikɛ jɔlen na a bɛ k'an dirige dɛ o b'u fili mobili ka sira kan u bɛ passe cogo di walima n'u tɛmɛna jamana bɛ se ka kɛ batɛmɛ sira ye non mais c'est-à-dire que mobile mani fa dɔrɔn on bɛ min fɔ ni moto ninnu minɛna négociation foyi kɛra moto ninnu c'est ça ouais n ko u b'u bila sira caman non f'u b'u gwɛlɛmu wa a moto taxi tigiw ne kɔni m'a dɔn e bɛ se ka i ka wari bɔ ka n'an bɛ taa misali ta Burukina kan Burukina filɛ nin ye n'i nana ni hali ni mɔgɔ tɛ hali ni polisi tɛ yen n'i sera fɛn min i b'i jɔ an ka mɔgɔw lajɛ diɲɛ don o don su fɛ ne jiginna ka bɔ yan moto taxi tɛ moto taxi ye
katakata nte katakata o bena fe yumabiliza ka yɔrɔ fe o fe de croisement yi fe be uruji la mɔgɔw bena o b'u ɲɛ wagala o bɛ tɛmɛ hali katikati Boakari tout ça c'est pas un problème moto taxi nunu Boakari k'a dɔn u bɛ u ɲɛ de ɲɛ tinɛ ye mobili de y'u ɲɛ f'u k'i doubler wa u b'i doubler fan min fɛ i b'a dɔn i droite fɛ u b'u sɔri de u b'u sɔri k'u sɔri tant que u ma tɛmɛ u ni tɛ lafiya e denw ko nin bɛ mun Allah Boakari a t'olu la koyi maa min b'i ka wari sara k'i sigi moto taxi kɔfɛ a b'a ka vitesse ta n'i ye walima k'a fili mɔɔw ɲɛ e sigilen don a kɔfɛ i tɛ jigin ka bɔ a kɔfɛ k'i ka wari minɛ i b'i yɛrɛ to bolo ka t'i fa a ka gɛlɛn dɛ dɔw n'u den fila den saba b'i yɛlɛ moto kan moto taxi b'i kari de mobile ni ɲɔgɔn cɛ ne ko a sɔrɔ la i tɛ jigin a ma nɔgɔn Boakari Fasiriba ko min ye ba polisiw ye i k'a dɔn u bɛna ko in tilen koyi sabula i k'a dɔn sira jirala bɛɛ la mototigi n'a a boli yɔrɔ i k'a dɔn min kɔni ye mobile fana n'u boli yɔrɔ a ko JSR o tɛ a ko bolimafɛnw ka ɲɛmaso ye wa a ko commissaire divisionnaire de police min ye Panama Dambɛlɛ ye Boakari a n'a ka cɛdenw nin pɔ dondaw ani pɔ jigidaw la Boakari k'a dɔn u ye kabako kɛ sabula min ye moto 800 ye u ye tɛgɛ da u bɛɛ lajɛlen kan Boakari n'i ye kow ta k'u lajɛ ni mototigi ninnu kɔni mɔgɔ tɛ ko la walima saya nege bɛnna mobili belebelebaw Boakari u sun k'u filifili olu ni ɲɔgɔn cɛ olu yɛrɛ man ka taa boli kɛnɛ min kan dɛ u bɛ ka t'u yɛrɛ bila o sira kan Boakari u ka sira foyi t'a la sɛbɛnnikɛla k'o banna bi wa min maa o maa mana minɛ a la sa Boakari k'a dɔn i ta fila ni tila 800 min minɛ ne filɛ ka taa furuyɛri la u bɛ wari sara wari sigi ni nin banna la n'i minɛna nin kɔfɛ i bɛ taa kaso la nin mun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ le républicain kɔnɔ Worodugu Jeko ani Aforoba Ɲada karamɔgɔ tɔgɔ tun kɛra le républicain an bɛ u fɔ i ye n tɛgɛ don ne sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn min ko a ma ko la lettre du Mali jamanadenw ka bataki la lettre du Mali Awa Kamara nin y'a ka fasiri ye Gafure ko mun Gafure ko min ye wulikajɔ ye anw ka jamana sɔrɔ dabolo a bolofara ka ca nka min ye anw ka aéroport du Mali n'o de y'an ka pankurutigi kɛnɛ o ɲɛmayasoba ye a ɲɛma e ko a ma barodalasigi kɛ wa o barodalasigi n'o de ye colonel major Lasina Togola ye colonel major Lasina Togola a n'a jɛɲɔgɔnw o kɔni u ye wele bila bɛɛ lajɛlen ma aéroport ɲɔgɔn kɛ so belebele min bɛ yen dɛ lakɔlidenw dun bɛ a la hali maa gansan wɛrɛw wele bilala nin bɛɛ lajɛlen ma u ka na u ka kuma kuma in senfɛ i b'a ye k'a fɔ kuma dilen kɔ a ma o kɔtɛ maanifin i bɛ fɛn min si dɔn o de ɲɛfɔli ka nɔgɔ kosɛbɛ bawo min ye colonel major Lasina Togola ye i jɔ Lasina Togola Lasina Kwale tɛ yan aéroport DG Boakari n'i ye nin ye wotoro kɔnɔ a bara ka taa ka foro la i bɛ masa segin Ala ma wallahi a bɛ kɛ ten o n'i y'a ye jɔyɔrɔ ka n'i fili yɛrɛ ma n'i y'a ye avion kɔnɔ yarɔ Asimu da tɛ pilote si la dugukolo kɔnɔ sanfɛ ka tɛmɛ ani Boajara kɛ le chef d'état-major de l'armée de l'air Boajara ale ni nin de bɛ avion bolila sini ye Boajara la il est du Sokofina c'est quoi i b'a daminɛ yafa ma u tɔgɔ de bɔlen don ayiwa ne de Lasina in Boakari Lasina Kwale n'i ye nin ye ka fali siri wotoro la n'a taara u ka dugu la vacances la ale depuis diɲɛ baara bɛɛ kɛ ani yɛrɛ bɛ se ka mɔgɔw ma ko jɔyɔrɔ b'i la n'a nana Bamakɔ n'i y'a ye Boeing kɔnɔ k'a dasi ale de bɛ sin ka rond kɛ ni avion ye sanfɛ ka jigin n'a yɛrɛ ten Lasina a bɛ se avion la koyi ayiwa naam min ye colonel major Lasina Togola ye aéroport o PDG don a kɔni ye wele bila lakɔlidenw ma ani maaba wɛrɛw kadiriw a ka se ka ɲɛfɔli kɛ a ko min ye anw ka pankurutigi kɛnɛ ye a bolofara minnu bɛ u bɛ se ka kɛ nafasɔrɔ sira ye jamana wagande ma cogo di dɛ a kɔni a y'i da don a la ni ka fɛsɛfɛsɛli kɛ a y'a fɔlɔ a yɛrɛ ye kalan minnu kɛ a kɛlen ko ka kalan kunfɔlɔw kɛ i y'a dɔn kumadu ka den don a kɛlen ka DEF sɔrɔ a nana lycée Askeya la wa min ye kalan ye ale ma tulonkɛ a la koyi min ye bagi ye a y'o jasote k'o diplôme na k'o bila a kunna avec mention très bien mention bien à 18 de moyenne 18 sur 20 bon alors c'est en sciences techniques la hawla wala quwwata illa billah a kɛlen ko o jaso aw ye série jumɛn kɛ non anw tɛ littéraire ye anw tɛ scientifique aw tɛ foyi sciences humaines wa aw tɛ foyi o de ye lycée Fukɔrɔden k'o ye sciences humaines anw fana tɛ littéraire jate koyi kuma in de bɛ ten
série technique ni ne kun kalanna ni ne kun taara bagi kɛ n m'o de kɛ o technique e bɛ mathématique dɔn wa kuma in bɛɛ bɛ yen ne dɔ fɔ pose-moi une question en maths non ne tɛ mati dɔn ne t'o nkalon da kabini ala in da maths tɛ fo kɔni sɔrɔ o nka j'ai toujours été premier en maths fo kana kɛ min ye PDG aéroport PDG colonel major Lasina Togola Lasina Togola jongo ala a y'i da don a ka walaw na a kɛlen ka dɛfu sɔrɔ kumadu a y'i kunda Bamakɔ kan min ye lycée Askia Mohamed ye a nana ye min ye bagi ye k'o ta k'o bila dufa kɔnɔ k'i jɔ ten taɲala bawo min ye moyenne 18/20 a y'o sɔrɔ série science et technique la o b'ale kɔ a ma da o fana ma min ye école militaire ye a kɛlen k'o concours fana sɔrɔ a ye dɔ fara wala kan ka bolofaraw caya o fana bɔlen koyi i b'a ye nin kumaw bɛɛ lajɛlen nasolen i b'a ye a ma sɔn ka i da don a la k'a fɛsɛfɛsɛ k'a ko jɛnya o a nana se min fana ma min ye miniti 45 ye min ye colonel major Lasina Togola a y'i da don aéroport a bɛ taama cogo minnu na aéroport a kan ka kɛ nafa ye jamana ma cogo min na ani gɛlɛya minnu bɛ yen ni aéroport b'o sɔrɔ sanga n'a ka waati a y'i da don nin bɛɛ lajɛlen na ni k'a bɛɛ lajɛlen ni ka a fɛsɛfɛsɛ k'a y'a jira k'a fɔ min ye aéroport international Modibo Keyita ye min filɛ Senukaw fɛ yen jongo ala hakilina minnu bɛ ale n'a baarakɛɲɔgɔnw na o de ye aéroport i y'a dɔn a kɛnɛ ka bon k'a bɛna walankata de ka dɔ fara bonya kan ka dɔ fara bonya kan wa commodité minnu b'a kɔnɔ maninfinw ka nali u n'u ka taali o bɛ lafiya cogo min na yan'u ka don avion kan wali u bɔlen avion ninnu kɔnɔna na o baaraw bɛ se ka boloda cogo min na a bɛ na o hakilinaw de fara est-ce que ani sini dugutigi ayiwa ani sini dugutigi bɛnn'o na ayiwa u kɛlen ka dugukolo di senu ka dugukolo di k'a suma u b'a di dɔrɔn dugutigi b'a suma bɛnkɛ b'a suma u b'a di u taara ɲininka ko dugutigi ko yan ye aéroport de avion bɛ jigin a ko n b'a suma fo avion kama kɔnɔ maa min y'o kuma fɔ ala ka hinɛ a la a ko ale kɛlen ka so ninnu di o ka fɔ la maakɔrɔw ka fɔ la ko a kɛlen ka yanni sow bɛ ci a ko n'a y'aw tugu k'a jɔ n b'a ci fo avion kama kɔnɔ dugutigi ko k'a b'a suma ko ale ka dugu de don k'a b'a suma fo avion kama kɔnɔ ale fana ko k'a b'a ci fo avion kama kɔnɔ baara banna ayiwa naam min ye Lasina ye PDG n'o ye aéroport PDG a kɔni kɛn bɛ k'a jira sa k'a fɔ aéroport bonya a bɛna dɔ fara a kɛnɛ bonya kan wa pisi k'a sɛbɛkɔrɔ dilan k'a fɛrɛ wa min ye taabolo ni hakilina kura wɛrɛw ye n'an bɛ minnu ye diɲɛ ɲɛfɛ a minnu bɛ avion ta ka taa jamana wɛrɛw kan a bɛ fɛn minnu ye n'a b'aw ni k'u lasaha ni k'a lafiya k'a bɛ n'o taabolo ninnu bɛɛ lajɛlen kɛ an ka aéroport kɔnɔna na nin ye sɛbɛn ye n'a y'a salo ka bɔ la lettre du Mali kɔnɔ Awa Kamara a ka fasiri don fasiri ni su tigɛra de an bɛ tesara min i to ka kuranɛ haya dɔ kala ka dɔ fara ka baraji kan bala cogo bɛ di karamɔgɔ dɔ waati wɛrɛ ni n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn min ko o k'a ma ko soir de Bamako wula Laya Jara nin y'a ka fasiri ye Laya ye mun fɔ dɛ Laya ko min ye coopérative de l'habitat des travailleurs de l'UNPS ye maa 25 olu y'u ka mobili kurakuraw sɔrɔ koyi k'a sabu kɛ min ye baarakɛla ninnu yɛrɛ y'a jira k'a fɔ olu tɛ Sénégalisiw ye koyi olu ye UNPS baarakɛlaw de ye nka u farala ɲɔgɔn kan jɛkulu dɔ ka kuma u tɔ la n'an ko ma ko coopérative de l'habitat des travailleurs de l'UNPS b'a ye k'a fɔ o ni u baarakɛɲɔgɔn minnu y'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma o de ye Sena Waati banki ye ani Banque Atlantique mɔgɔ maa bɛ sa k'e bɛ baara kɛ UNPS la n'i kɔni n'i b'a fɛ ka bolimafɛn sɔrɔ waasa k'i senna i ka taama yɔrɔ k'o surunya i la walima i ka munumunu salo i ka se k'o kɛ damu kɔnɔ sen 4 kɔnɔna na sen 4 sugu min fana ka di ye i bɛ o de fɔ ni a sela coopérative de l'habitat des travailleurs de l'UNPS ma olu bɛ wuli ka jɔ kɛ u n'u o baarakɛɲɔgɔnw ni ɲɔgɔn cɛ n'o ye partenaires ye n'o ye Sena Waati banki ani Banque Atlantique ye u ka mobili ko a bɛ don bɛrɛ la cogo min na o n'o fɛrɛ ta ni ka o tigɛ ka ɲɛsin coopérative a ɲɛmayaso ma wa n'i y'a lajɛ coopérative de l'habitat des travailleurs de l'UNPS ɲɛma n'o de ye Modibo Daɲɔ ye Modibo ko k'a bɛ a baarakɛɲɔgɔnw maa o maa bɛ tɔn in kɔnɔna na a b'u bɛɛ lajɛlen fo UNPS ɲɛmayaso to a la k'a jira bɛɛ lajɛlen na k'a fɔ olu tɛ Sénégalisiw ye olu ye baarakɛlaw de ye UNPS kɔnɔ wa u ye nin hakilina ɲuman sɔrɔ wa nin ye nin hakilina in nin y'a ta ko 4 n'a ye mobili bɛ ta ni ka di baarakɛlaw ma ɛlɛ ni e ka kɛ
alien pesi barakela yi wa mi ka konti o dela ne be jamana bangi dola mali kono ya faba la walima anga marabulu do konnana yinen pesi ka bulu fara be fawo fanfe ni ko ni alla yini ki ba fe ka do mobli kono ki asiki ka baro ni ka wuli ka joni ka munu salo no ya ima mi coopérative de l'habitat de travers de alien pesi nyama ya blo be chesri e ka mobli sorolila agna yi abele jile bolo duna kabi nyama ka folo no muribo danyoye coopérative be sega kabi san 2003 ani ala ya kana sebima ni ngoni uye wuli ka jo ke sawasa mi ma mga ani dure ala nga marabolo o yen pesi baragelaw olu sembe ala bele jile ka mobli clé soro ka do akona ni ka tana e ka de mayala wa abe afana adlo me famina o de yebe na mobli mi nda o musa ka kundama jaya o kanga sara chuga mununa ka amne sanduru fo sanwolowla bara nunu bele jile be boloda ka benu o haglina nunu de ka foko mawde be boka black refe wale mako i be ke bolo ko fe haglina nunu gonna na wa o koni o boloda ante vie coopérative fe o ya jira ka fo ka koni nunu bele jile ye ibaye ka fo mi ye moblu dile ko mi ye kit alimentaire ye sungolo o musa ga ani o dewu be se ka takabo bara gela klina bele jile ka tokomna o yo fo bele jile tani ka o sarada o ni nyange o mi ye sena wati bangi yere nyama ya bloye o ka chire mi ngwe kena kono aya jira ka fo olu te da yen pesi droma jamana sena wati banka olu ni banga atlantique de tigami nyamu oui d'accord uko mi yanga froba chage daw ali khaire chage daw na ya la yini ka fo aw ba fe ga double ma ve gono aw ka faranyanga ka sibuli ka se ka nyama ya soma o na wuli ga jo su bala jile sabati wa sa aw ka mobili go akase ka nyana bo ni we sabay do na salo ka bo soir de bamako kono le jara ka fadri nous ko ni be mobili mi ma fe sortie d'usine mobili propre o ka ta to guna motor la ko bangi nunu tay war bo olu ye po de o nous taray ibe mobile soro san duru garantie bala propre sortie d'usine wa entretien oni tulu falo ni fo be de ba ko ibe mo re ñu ko fe o kadi Boakari mbi bone semaine mi nuka ma le nouveau réveil abolu ko chien kemenani chien ta ani kele ma mi nya sebe Boakari ka do tali ni fe na fie akui ka do wari nyini ngo nyuma Boakari ota baraji soro bali semaine kala ko akika do tali fere la baba na to ko fora afoko soma yaf Boakari sirki e ka do kan no ngombo kan no ngore bo ma wore ka se ka na fasora ala afoko soma yaf Boakari ni jamana inda ka lajɛ suma yafu i ka dɔ dugu yɔrɔ min bɛ yen k'a tɛ o ka dɔgɔ waati k'i k'a dɔn société Mamadu Iyatasa ye i frère u k'o de ma suma yafu nka ɲɛmaaba n'o ye PDG ye o ye Cheikh Umaru Iyatasa ye Cheikh Umaru i bɛ n sɔrɔ yan o n teri de don e teri de la ka kɛ fantan ye ala an ka du nɔrɔ de kun b'o bɛɛ lajɛlen kala wa an ka taa non il est de Misra ne ma bani si ma sa an ka taa Aruku Iyatasa denkɛ tɛ an ba de y'o ye non c'est mon pote n ka cɛ don sɛbɛn kalan sa an ka taa a kelen ka wari de sɔrɔ an tɛ kuma mugu ba ɲɛ sungalo in kɔnɔna na an kun bɛ cɛ ɲɔgɔn fɛ don o don kare kɔnɔ n b'a kalan Maniboyi ninnu ka so dɔrɔn y'u ka so sɛbɛn kalan an ka taa ne kun bɛ aja ninnu halisa wa n bɛna ɲɛ de fɛ sa Misira aja ninnu ka so ne kun b'o kɔnɔ luwanse la o nɔrɔlen don a fa ka du la o nɔrɔlen bɛ Maniboyi ka so la e ko cogo di k'i dimi ye Cheikh Umaru ne n'e ti ɲɔgɔn dɔn i ka kuma fɛ bi han awɔ kuma mugu in bɛ kun ye an famana o Boakari Soma Yaf a ko PDG ba ni min do afiye o do Boakari ka do aka wuli ka jɔ ni cɛsiri o kɛra sababu ye ka do maa dɔ ɲɛ ka bɔ a fɛ Boakari an tɛ k'i ta in ɲɔgɔn na kɛ nka an bɛ t'i tanu ni ka ayiwa sɛbɛnden ma min b'a jira k'a fɔ i ne ka baarakɛlaw lɛ ni jamana faamaw ye min fɔ bɛɛ k'i cɛsiri Mali jɔ la i k'a dɔn ayiwa a bara k'o kɛ Boakari o de la min ye baarakɛla maa 50 bɔɲɔgɔnko olu farala ɲɔgɔn kan awa ka kɛnɛ in sigi nin denmisɛn jɛrɛjɛkulu n'a ɲɛmaaba n'o de ye Moktar Kulubali i tɛ Moktar Kulubali dɔn a tɛ junior sa an b'a dɔn
Bouakari i k'a dɔn u farala ɲɔgɔn kan kɛnɛ in sigilen tuma min n'a wasara min ye Mali jɔnjɔ ye hymne national u y'o da o dalen kɔfɛ Bouakari Sidiki i k'a dɔn min ye miniti 1 awa an ka tasibila kɛ maa minnu kɔni n'olu danyana civil fara sɔrɔla se ka tasibila kɛ ka ɲɛsin olu ma o kelen kɔfɛ Muktar Kulibali n'an ka maa tete ale min ye association pour le soutien des actions des chefs d'état africains a ye kɔrɔfɔta a ko jɔnwala min ye Soumayafu a PDG n'a jɛɲɔgɔnw u ni foli ka kan sabula min ye Assimi Goïta ye min ɲini jamanadenw fɛ wulikajɔ ni cɛsiri don bɛɛ lajɛlen ka wulikajɔ kɛ ɛlɛ ni Assimi dɛmɛbagana dɔ ye n k'i ɲininka i k'a dɔn Soumayafu a ɲɛmaaba ye o tuma olu de nana sa ni ka na nin bonyamasegin in da k'u sɛgɛrɛ k'a jira u bɛ baara min kan k'a kɛ a donnen don jamana ɲɛmaaw fɛ Soumayafu yɛrɛ sigi furadama san 1998 ka n'a bila bi la Bouakari a ye wulikajɔ min kɛ maa 1000 ni kɔ olu bɛɛ lajɛlen dahirimɛ bi sɔrɔ yen Bouakari u bɛ sɔrɔ min da k'a sarara jamana yɛrɛ wagande kɔnɔ baara yɛrɛ dilen kɔfɛ mɔgɔw ma o fana ka bon o de la i k'a dɔn baarakɛyɔrɔ in yɛrɛ to a la i k'a dɔn Amadou Dia n'ale ye directeur général ye ale ye foli kɛ ka ɲɛsin minnu nana ni nin hakilina in ye ni ka bonyata k'u sɛgɛrɛ min ye coordinateur Buralayi Jakite Wulayi Jakite o fana y'a jira k'a fɔ jɔnwala ni min kɛra ni olu ti ɲinɛ nin kɔ min ye pompisiw ye ani agent de sécurité minnu bɛ yen Bouakari Sidiki i k'a dɔn foli bɛ kɛ ka ɲɛsin o ma sabula olu ka cɛsiri ni wulikajɔ de b'a to client bɛɛ lajɛlen olu nimisi bɛ wasa nin mun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ nouveau réveil kɔnɔ a ka bi bɔli la Peter an b'a bila yan Bouakari i k'a dɔn an bɛ sunkalo la an tɛna nin kɔrɔfɔ in jaya ɛlɛ ni Bouakari i k'a dɔn midi 13h ne ma d'a la ni fɛn ka jugu diɲɛna su kɔnɔ k'o bɔ o nin waati bolo fa bɛ aw ɲamakalaw ta ka koyi ɲamakalaw kɔni jɔnwala olu de bɛ kuma pendant des heures a ma nɔgɔ ni jatigiw yɛrɛ b'a dɔn ko sunkalo la an ka baara ye kuma ye u ka fɛn di ka sɔrɔ an ba kuma anw b'an ko kɛ nakɔ kɔlɔnni bɔ ye Burapele n'a jɛɲɔgɔnw farikolo ɲɛnajɛ olu bɛ n'u siɲɛ don kan ni tɔw dunna su in na segin bɛ kɛ nin kunnafoni kelen kan ni Ala sɔnna ma sini an bɛ ye kɛnɛ ka sɛbɛn kuraw bi bɔ min ye Sylvie ye ale tun bɔra k'an jaw ta fiɲɛ tulukala tun bɛ Mamutu Zumuni bolo wa salam.